mais c'est ça il bɛna ye k'a fɔ drone minnu b'an bolo surtout Bayraktar ka dernière génération n'o ye TP3 ye ale yɛrɛ ka radar ka ɲi kosɛbɛ dibi la ka tɛmɛ yelen kan tɛmɛ ni dibi bɛ yen i bɛ k'a fɔ infrarouge min b'a la o bɛ fanga sɔrɔ ka tɛmɛ hali yelen kan o de kɛra dire ka k'a ye bon fajiri bɛ bɔ waati min na ka don san fini tun bɛ dire yen a don donc nuage dalen don u y'a essayer ka na ni ba bolo de ye k'a fɔ k'u bɛna kan attaquer donc a labanna cogo min ma bɛɛ y'a su tɛ se k'a la ye quoi mais an y'a ye k'a fɔ armée Mali ye démonstration dɔ kɛ min ça fait u ye bombe électromagnétique dɔ ci bombe nin n'i y'a ci c'est a ka di an ye hali bi an bɛna renseigner bombe nin fɛnw cogoya kan parce que nin démonstration in diyara an ye kosɛbɛ i b'a dɔn terroriste bɛ u tun ma attaquer fɔlɔ ni kuluwow ye ala y'a kɛ on a amené des véhicules roulants n'an b'a fɔ olu ma ko VP11 Lynch VP11 Lynch ye dɔw b'a wele ko tourni n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ mobili dɔ a bɛ se ka pan ka don wo kɔnɔna la parce que n'i donna surtout vers le plateau de Dogon là n'i kun b'o la ni terroriste kun ye attaqué i bɛ taa sɔrɔ chaque fois u bɛ don roche ninnu de kɔnɔna la ka taa donc asi min mobili fitinin min san fitinin don i b'a ye k'a fɔ matériel saba b'a la matériel kelen o bɛ sanfɛ matériel secondaire fila bɛ côté fila la donc a bɛ se ka terroriste suit roche ninnu kuluwo ninnu kɔnɔna la surtout grotte ninnu kɔnɔna la ka taa fo dan na donc u ye kuluwo kɔnɔna ninnu to yen sisan u nana kɛ tu kɔnɔna ye n'o ye forêt kɔnɔna ye o forêt kɔnɔna minnu fana bɛ yen tugun i bɛna ye k'a fɔ an ye minɛn wɛrɛw san tugun n'o o ye VP11 type Gourdiane ale ye mobili ye min bɛ gasoil ni carburant a bɛ carburant type fila de ta i b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ moteur type a bɛ carburant type fila de ta donc ale bɛ don fo wo kɔnɔnaw la surtout ni terroriste y'i da yiri tu ninnu na surtout les bisons na n'u y'u da yiri wo ninnu kɔnɔna la fo minɛn dɔ ka sɔrɔ mun t'u nɔfɛ donc lance flamme fana bɛ yen u b'a fiyɛ ni armée nana sa a b'a a wo fila dayɛlɛ a b'a fiyɛ n'a y'a fiyɛ a bɛ bin bɛɛ jeni n'a ye bin bɛɛ jeni ale ka baara ye dɔrɔn ka dibi fara ka bɔ terroriste ni avion ni ɲɔgɔn cɛ donc u y'o fana to yen u nana don mun na sisan ji donc o ye dire ye côté ninnu ye donc u bɛna ba bolo fɛ ka na fɛn kɛ bon n'i ye kunu attaque lajɛ bombe mun cira ale filɛ nin ye i b'a k'a fɔ a ka n'a a cira ça fait a bɛ fanga sɔrɔ ji yɛrɛ la a ka champ électromagnétique n'a cira plus i bɛ don ji kɔnɔna la ale bɛ woyo ka taa donc a bɛ courant n'i bɛ ji la hali ka bɔ ji la kɔfɛ ka to ji la yen parce que i b'a ye k'a fɔ ji yɛrɛ de b'ale charger i b'a ko turbine bɛ cogo min na i b'o baraji turbine bɛ cogo min na a bɛ turbine cogo min na bon ale charge bɛ ji yɛrɛ de b'ale ka courant produit ka taa bon n'i ye bombe nin ye fɛn bombe cilen kɛnɛma tun bombe in bɛ jigin ka taa dugukolo yɔrɔ min na tun ça à 10 mètres de profondeur donc kunun kɛra démonstration dɔ ye min n'a b'an bila k'a ye k'a fɔ an ka armée bɛ baara kɛ ni condition naturelle ye condition météorologique yɛrɛ bɛ cogo min na ni fiɲɛ bɛ ci bombe o bɛ ci ale bɛ n'ale cira fiɲɛ b'ale la ta o fana bombe n'ale cira fiɲɛ b'ale fanga bila ka taa donc ji fana ta je pense que o ye type wɛrɛ ye tun an ye mun ye donc mais avantage filanan ye mun ye peinture dɔ bɛ an bolo n'an y'a fiyɛ kungo kɔnɔ peinture ça veut n'i y'a fiyɛ kungo kɔnɔ c'est aspégique quoi ni mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna nin forêt in kɔnɔna la i b'a dɔn il y a des forêts classées armée kelen bɛ ka minnu kɛ ko mɔgɔ kana don o kɔnɔ m'a dɔn n'a b'o kalama forêt dɔw bɛ yen armée ko mɔgɔ kana don o kɔnɔ donc ni armée ye nin fiyɛ tu kɔnɔ e mɔgɔ tɛmɛna nin fɛ i b'a dɔn ni i bɔra a b'a dɔn n'i bɔra a b'a dɔn n'a fiyɛ ça veut n'a y'i ja mɔgɔ delila ka tɛmɛ mɔgɔ tɛmɛna tu in fɛ une semaine kɔnɔna la i bɛ bɔ dɔrɔn a b'a dɔn ko minɛn b'an bolo non an ka jugu o de ma wayi o ni détecteur fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn sa la dɛ mɔgɔ min n'i ye marifa ci 3 mois kɔnɔ la arme à feu ah non ne y'o fɔ ayi sa an bɛ i b'a dɔn an bɛ mɔgɔw ɲɛni avancé ye quoi bon n'i ye nin peinture aspégique nin lajɛ nin ɲɔgɔn ka dɔgɔ n'i y'a fiyɛ ça fait mɔgɔ i tura yiribulu la o bɛ peinture nin bɛ da i la ça fait a bɛ tula yɛrɛ t'a dɔn mais i bɛ taa sɔrɔ anw b'i détecter i yɛrɛ t'a dɔn o de don terroriste caman bɛ ka marifa bila parce que terroriste dogoyɔrɔ ye tu de bon ni fɛn fiyɛlen don tu kɔnɔ e bɛ bɔ dɔrɔn i bɛ ye mais i dogo tu n'i taara kɛlɛ i yɛrɛ dayɔrɔ la i bɛ mun kɛ mɔgɔw tɛ ka terroriste ka marifa bila de kun dɔ sa non mɔgɔw t'a dɔn kun min don ɲɛ bɛ nin aspect bon ɲɛ bɛ nin na nin Afrique dugu tɛ nin bɛ mun bolo a tɛ yen o armée tɛ nin bɛ min bolo a tɛ yen a tɛ yen n'a y'i diya i ko kana bɛ k'i ko dɛ taa tile 3 kɛ pressing na a tɛ bɔ i la ayi n'a y'i an b'a dɔn k'a fɔ i tɛmɛna nin yɔrɔ fɛ et puis chaque forêt a bɛ n'a ka type type de don a bɛ n'a ka peinture type de don n'a y'u diya o bɛ jaune fiyɛ n'a y'u diya o bɛ wulu fiyɛ n'a y'u diya o bɛ fɛn fiyɛ
tɛmɛ a fɛ e yɛrɛ t'a dɔn ko couleur yɛrɛ b'i la yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ mais an b'a f'i ma ko e bɔra nin yɔrɔ fɛ donc turusiw yɛrɛ nana ye sisan nafa jumɛn bɛ nin kɛlɛ la dugukɔrɔ t'i la dayɔrɔ t'i la i bɛ mɔgɔ fɔ ka t'i dogo kungo kɔnɔna de la ni armée yɛrɛ ye kungo contrôle ta donc voilà un peu donc on n'a plus besoin qu'avion bila ka taa ba kɔfɛ ou bien ka se k'a fɔ k'an bɛ brigade fluviale mɔgɔw wele ka na olu kana ka na patrouille kɛ ji kan non non an mago t'o la o ji à partir de 10 mètres de profondeur de l'eau an bɛ se k'i gosi ka jigin ka tila ka i kɛlɛ ji sanfɛ c'est ça i b'a dɔn plus anw bɛ kɛlɛ kɛ plus an bɛ ka expérience sɔrɔ an bɛ 2 ans ça veut dire an bɛ 2 ans sɔrɔ yɔrɔ min na billahi le Mali l'armée malienne sera la meilleure l'armée maintenant de l'Afrique parce que guerre i b'a dɔn armée tɛ kɛlɛ tɛ da ye dɛ kɛlɛ guerre ye expérience de c'est vrai an bɛ degun kɔnɔ bi an tɔɔrɔlen don mais i b'a dɔn an bɛ ka expérience min sɔrɔ sini an bɛ kɛ masa ye sini anw bɛ kɛ masa ye sini mɔgɔ non mais o de don mais a lajɛ depuis sisan non mais an ka école de guerre kɛlen ni sisan cɛ an ye bourse joli di mɔgɔ joli bɛ former Mali EMIA la à peu près 11 pays 11 à 12 pays au-delà Mali EZO combien de pays 15 pays bibi na officier b'u disi gosi de ko ne bɔra moi j'ai fait l'école de guerre du Mali Mali école de guerre bɛ ka deuxième promotion de la c'est l'une des meilleures écoles de guerre parce que école de guerre tɛ ka gibda min ka tɛmɛ ko ye an bɛ tila ka taa di pratique de kan an bɛ guerre la kuma bɛɛ mais ça nous fait 3 ans de guerre 3 ans an bɛ opération kɛ la 3 ans an bɛ opération kɛ la donc an ka école de guerre tɛ papier foyi tɛ an bɛ taa ni terrain de kan k'a kɛ k'a fɛn ninnu donc don dɔ an ka armée bɛna min na don ça va an bɛ ka taa bolo min kan an bɛ bourse de formation min di ani mɔgɔ minnu n'u ka mɔgɔ dama an k'u former avion bolo ni fɛnw il faut voir nous on a à peu près 154 Albatros L39 o b'an bolo à côté 154 Albatros L39 de b'an bolo fɔlɔ an tun bɛ 25 millions de dollars de don entraînement na pilote ka entraînement na mais sisan an b'an ka pilote former an yɛrɛ tous les jeunes pilotes lieutenant jeunes fɛn fɛn bɔra kɔsa in na a bɛɛ ye Mali yɛrɛ an ka produit de a si ma taa former kɔfɛ donc Albatros non seulement c'est un avion d'entraînement mais c'est un avion encore de surveillance et c'est un avion encore de contre-attaque sɔgɔma o sɔgɔma Mali kun n'a kun an b'a bɛɛ lajɛ de ka na t'a tɔrɔ min bɛ ka don kɛlɛ in na quoi an ka pilote tɛ former kɔfɛ bi na k'a fɔ ko nin formera Faransi fɛn fɔlɔ non yan an yɛrɛ ka moyen na an yɛrɛ ka avion na donc an ka armée yɛrɛ moyen b'an bolo an ye bourse d'i ma n'i nana an b'i former an yɛrɛ ka avion na tuguni o fɔlɔ an bɛ taa nin wari de di Algérie ma an bɛ taa nin wari de di Maroc ninnu ma an bɛ taa miliyɔn ba don Maroc ninnu kun alors que an bɛ se ka avion san k'an ka mɔgɔw former a la an filɛ o de bolo kan nin donc on n'a pas bibi na lajɛ on avait des pilotes inaptes au vol o tun bɛ Mali la yan pilote de bɛ se ka avion boli on a vu trop plein de pilotes inaptes au vol autant politicien ka waati mais bibi na non an ka denmisɛnnin tɛ yen bi des jeunes officiers jeunes tɛ yen bi est-ce que b'a kalama min tɛ combat nocturne kɛ armée la fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ça c'est le combat nocturne sufɛ kɛlɛ avion pilote bɛɛ tɛ se k'o kɛ dɛ Mali à partir de grade lieutenant déjà an b'i bila i bɛ combat nocturne kɛ sufɛ kɛlɛ kɛlɛ min ka jugu avion ko kɛlɛ la o de ka jugu n'o bɛɛ ye ne wala kɔsa in na an dafɛ dugu dɔ bɛ yen n tɛn'u tɔgɔ fɔ olu bɛ ka guidage aérien kalan kan san kɔsa in na de CEDEAO dugu dɔ don non ala an ka mais an tilala la maintenant les guidages aériens non depuis ala ka an ka pilotes dan u ma deli k'a fɔ k'u bɛ visa kɛ fɛn na à partir de coordonnées GPS u bɛ bombardement kɛ ka taa cible ta a f'u ye dɔrɔn coordonnées GPS d'u ma dɔrɔn degré ye combien degré altitude ni longitude d'u ma dɔrɔn quand tu donnes l'altitude et longitude aux pilotes i b'a di an ka jeune pilotes ma a d'a ma a b'a ɲɛ tun ka gosili kɛ a ma deli fɔlɔ k'a fɔ ko jugu filɛ ba a fɔ a ye dɔrɔn nin ye i ka jugu nombre fɔ a ye dɔrɔn a kan ka bombe type min ci a b'o dɔn mɔgɔ min b'an ka état-major de Mali chef d'état-major de la Bouadjara il est meilleur parmi il a fait toutes les écoles militaires a ka premier a bɛɛ la général Bouadjara armée chef d'état-major a ye taa ɲininkali kɛ MINUSMA b'a dɔn fo k'a faga Afrique kɔnɔ ni cɛ ma sigi pan kan k'a m'i dan o tɛ yen MINUSMA b'a dɔn an bɛ bombardement kɛ à partir de coordonnées on n'a même pas besoin ka lajɛli kɛ te dɔwɛrɛ foyi Algabas veut maintenir minnu bɛ ka marifa bila k'u la dissuader k'a fɔ ko jusqu'à présent ko ni m'olu la a kun tɛ dɔwɛrɛ o kɔ o c'est ceux qui font des dépôts volontaires là parce que il y a des jeunes touristes qui sont égarés u tununen don donc ni ye nin message in mɛn u b'a miiri u kunna est-ce que hali bi nin dɔɔnin bɛ yen
parce que n'a fɔra k'olu tununa ta a bɛ mɔgɔw e ka san 12 bɛ kɛlɛ la k'a fɔ k'aw b'a la ka tunun ta mɔgɔ t'aw kibaruya dɔn sinon Alibakazi yɛrɛ bɛ farigana bi ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ saya ni balo cɛ ale t'o fɔ mɔgɔ ye o mais à partir de sunkalo kɔnɔna la sunkalo tile 2 yanni seli cɛ accrochage min kɛra entre Djinim et CSP Alibakazi banna là il est gravement blessé t'a dɔn n'a sara yɛrɛ n'i ye terroriste ye vocal bila la c'est pour dissuader i bɛ taa sɔrɔ a sara a mɛnna n'i ye terroriste ye kuma yanni terroriste bɛ se ka i b'a dɔn min kuma kelen fɛnɛ terrorisme na terroriste bɛ se ka vocal dilan fo vocal 5 hali a salen kɔfɛ u b'a bila c'est à dire k'a tigi bɛ balo ka sɔrɔ a sara a mɛnna terroriste tɛ vocal bila koyi terroriste bɛ fɛn revendiquer de a kelen k'i gosi kuma na a b'a fɛ k'ale ye nin kɛ mais n'i ye mɔgɔ ye vocal bila b'a la a sara a mɛnna Alibakazi tɛ yen mais yaka video min fo mɔgɔ bɛ ka polémique kɛ mais a dun kumana ko Mali sɔrɔdasiw bɛla ka fagali cogoya dɔ kɛ k'o ti adamadenya fagali cogoya n'i y'o jateminɛ est-ce que o ye enregistré ale bolo ko Seriba Laya faga de don i b'a faga i b'a a ɲɛsin kɔrɔ ma saya to ye koyi n'i bɛ jugu sɔrɔ i bɛ jugu faga sira fɛn fɛn i b'a faga ten olu b'a miiri b'a fɔ k'an bɛ kulonkɛ de la waaye ko nin tɛ an bɛ fagali cogoya min ko nin tɛ fagali cogoya nin ye fagali cogoya ma ɲi non tɛ o e min bɛ ka fagali kɛ e y'an ka sɔrɔsiw tigɛ 2 siri k'u da k'u kan tigɛ e y'a dɔn k'a fɔ k'o ye saya cogoya ye e taara muso kɔnɔmaw n'u denw faga e y'a dɔn k'o ye saya cogoya wa e bɛna fɔ anw de ye bi parce que an ye se sɔrɔ ko saya ko ka to ka ɲuman de ni saya ma bon nin bɛɛ ye message vocal enregistré bilalenw di ça fait tubabu bɛ nin bɛɛ kɛ n'i sara c'est pour ça ni tubabu ni bɛ jɛ a b'a fɔ i ka vocal enregistré k'a d'a ma i b'a enregistré k'a d'a ma hali wagati minnu bɛ yen u b'i voix ta k'a don dɔw la ninnu si tɛ yen tugun ni ninnu bɛ yen u bɛ kuma kan u bɛ réagir hali n'u bɛ dugu wɛrɛ la u bɛ réagir u tɛ yen ninnu si tɛ yen tugun. mais ko vocal an man ka ta ni bala. e bɛ nin vocal ta Alibakazi nin vocal i bɛ nin ta jumɛn na an bɛ kɛlɛ la déjà e ko wa ke e de ma don kɛlɛ la sinon an bɛ fagali la e mɔgɔ joli faga plus de 400 et quelques donc an bɛ buntɛli la kuma bɛɛ e de ko ni Seriba tɛmɛna donc ni Seriba tɛmɛna i b'an sɔrɔ a la nin bɛɛ c'est des messages dissuasifs c'est des gens qui ne vivent plus u tɛ yen tugun. Nous sont déjà maintenant dans l'incapacité totale. Mais on pour rassurer les éléments. On peut faire décourager. C'est pour quand même que moral là. Son Alibakazi be comment vocal là. Ni a be comment vocal là il bolé nedo. Son affaire qu'on te comment vocal là. Mais quand il était le maître de Kidal, on te comment vocal là.